sara. Tarawele. Kuma hori. Torose. Ma. Ichi adni. Abora. Abora. Awo. Ama fento ya. Ayi, ama fento ya. Ama fen finya na fana. Ayi, ama fen fone. Eche taya la jumai. Oh, kalo fila so wari bila ibe bo ite so wari to yan fana. A jate mina de est-ce que o be nyawa? Tarawele. Ne be delegi bulle du suka. Mogo sera ka san fila ki ka so kono abe ka sara normal la. Ni yo desele kalo fila la. To wakati na pushoni. Sa yɛrɛ de man nɔgɔ. Tango tani hakili. Ne to tani hakili ne ka so wari nta tani hakili. San fila aw be ne ka so kono n'aw be ka sara n'aw disira waati min na aw be solution mun ɲini aw b'a ɲini. Ne ka sira foyi t'o la. A ye n ka so wari di ne taara n ka mago la. E t'a la o. N ka so wari de b'aw la o. Aw b'a sara dɔrɔn a banna. Kalo fila dugu in kɔnɔna na jɔn de bɛ se ka kalo fila kɛ i ka so kɔnɔ k'i t'a sara. Ne fana bɛ mɔgɔ de ɲini n ka wari ye. Tarawele ta bɛɛ. Ne yɛrɛ bɛ deli e ka hakɛ to an ka don so kɔnɔ n tɛ kɛnɛma kuma. Tarawele, ne bɛ e yɛrɛ de deli Ala yɛrɛ de kama i ka tile fila in na d'a ma. Sisan ma nɔgɔ koyi. E yɛrɛ b'a kalama ne cɛ tun bɛ baara min na a ye problème sɔrɔ. Baara tiɲɛna a bolo. A bɛ baara min na sisan o ye telimani boli de ye. E yɛrɛ dɔgɔkɛ o ka telimani de b'a bolo k'o boli. Marché tɛ wagati bɛɛ. Kuma dɔ a bɛ taga a bɛ na. A b'a fɔ ko client 3 dɔrɔn de sɔrɔla ou 2. Mɔgɔ kura de don telimani boli la. Ale ma client sɔrɔ fɔlɔ. Sisan yɛrɛ de ma nɔgɔ an bolo. Ne yɛrɛ hakili la o ne ni e cɛ ye ɲɔgɔn ye o don kɔ. A ko ko ne ka na k'a bɛ fɛn dɔ bila ne ɲɛ. Ja aw bɛ na ni patapatakan de fɔ ne ɲɛna. Ni cɛ b'a dɔn k'a desira i so datugunin caman b'a bi o 1000, 1500, 2000. N'a fɔra nin so dagabana in aw desira aw bɛ tila aw bɛ nin so in fana kɔnɔ. N'aw tɛ se k'a sara a y'a to yen mɔgɔw bɛ so nɔfɛ. Tarawele, ne ye ka kuma in bɛɛ lajɛlen faamuya. Wagati n'a togoya de don. Nɔ san 2 tɛ tile 2 ye dɛ. Koyi e de bɛ ka ko in bɛɛ gɛlɛya. A mɛnna ne tun ye fɛn dɔ f'e ɲɛna. Ne kun sɔnn'o ma. A kun tɛ se nin ma. So sara ko tɛ o. Aw tɛna so sara wa i bɛ fɛn wɛrɛ sɔrɔ mun ka ɲi mun ka fisa ni so sara yɛrɛ ye. Ami n faamuya e ka ne lamɛn ni lajɛ bɛ. Tarawele, Ala yɛrɛ de kama n to suma la. Ami ne ɲɛ bɛ e la cogoya min na ne b'a dɔn e ɲɔgɔnna dagabana muso. N'i ye e sigilen nin cɛ fitinin kunna denmisɛnnin fitinin e ko n b'a dɔn balima furu don. Tiɲɛ don balima furu don. Ne b'a dɔn e tɛ min fɛ yɛrɛ o. Sɔn ne ta ma ban ye. N'o kɛra a b'o si kɛ so in kɔnɔ yan. Walahi n tɛna dɔrɔmɛ 1 minɛ o la. Ne bolo ko mugu don. Ne t'a dɔn kolokari don. N'i tilala i bɛ se ka taga. Ami. O kuma don wa? Hali sisan i bɛ ka nin kuma de sara ne la. I bɛ ka nin kuma de kɛ ka ne jaabi. Tarawele, cɛ n'an b'i ka so kɔnɔ. An b'i ka luwanse la o ye tiɲɛ ye. Nka i bɛ ne si so de kɔnɔ. Sira filɛ kɔrɔni. Ni Ala sɔnna ma n bɛ so in b'a kɛ jahanama ye e ni cɛ aw 2 bɛɛ bolo yan.
ne ma deli ka tugu muso foyi la ko muso k'a fɔ k'a bɛ ne sara ni ko sugu ye wari de bɛ ne kun waritigi tɛ se ka kuma ko fantan k'a fɔ k'a bɛ a kuma wɛrɛ fɔ wala Malik i nacogo ɲɛna cogo di Tarawele jumɛn e bɛ se ka ne bila ka na so kɔnɔ o y'a sɔrɔ e ma fɛn bila yen cogo di mais foyi tɛ nin ko la n'i ye mɛ ye ko la kalabantiya de bɛ ka don ko la e bɛ se ka ne bila va et vient i n'a ko sotarama i tɛ wari bila so yan cogo di n'a fɔ ma Tarawele n'Ala sɔnna ma tile fila in na di yan nɔ i ka wari a b'i sɔrɔ i ka wari di n tɛ tile fɛn na ko la i bɛ ka bila va et vient i n'a ko sotarama n ka wari a ka jan dɛ n'a fɔ i ka wari bɛ d'i ma i kan ka wari di ou bien solution wɛrɛ bɛ yen i muso e t'a kalama mais i muso b'a kalama a jɔlen lajɛ i n'a fɔ ko mɔgɔ ɲɛnaman dɔ i tɛ bɛ ka bɔ ɲɛma Ami a kɛra cogo di e na kuma mɛn na de n'a sɔn i mun miiri la Tarawele de ma bɔ yan nɔ sisan a nana n ka so kɔnɔna kɛ n bolo jahanama ye i t'i miiri kan fosi la Tarawele ma min fɔ ne ma k'o tɔ ye so wariko dama yɛrɛ i b'a fɔ ko kalo 2 dɔrɔn tɛ n'i y'a lafaamuya cogo sugu bɛɛ la n bɛ ka kan sugu bɛɛ fɔ a ye min m'a lasabali i b'a fɔ o de bɛ k'a tɔ juguya Tarawele kɔni ta ye manamanakan fɔ kan a ne yɛrɛ bɛnna da la o manamanakan kelen an fila i ka juru ma deli ka kɛnɛ na wagati in deli i ka juru kɛrɛ na ko k'a ma k'an b'a ka wari ɲini ka d'a ma se tɛ jɔn fana ye o fana de kan ka fɔ ye k'a dusu faga ne ko baarako in cogo a ɲɛnabɔra awɔ dɛ o tɛ bɛɛ datugu la a bɛɛ fɛn bɛ kɛ dewure kelen ka fisa mɛ kiliyan jɔnjɔn sɔrɔ telimani bolila yɛrɛ ka ca bi ni kiliyan ye nka dɔɔnin don an kana an jigi tigɛ ala la minɛn ko fɔlɔ awɔ
basi la. Wa basuki. Aba Waga. wala donc Alhamdulillah. basi ko ta. Ba. Ouais, en fait, ça va? Ça va. Ya ne yɛrɛ bɔtɔ la ite. Ah bon? Awɔ. Bon, ma so bɛɛ ma. Ne yɛrɛ kun nana an kun mɔgɔ kɛlɛman ba kun da. I bɛ fɛ ka taa yɔrɔ dɔ la. Voilà, propos de moto ko. Ok, min bila ye kɛ. Non, c'est pas grave, kan yɛrɛ dira n yɛrɛ bɛ se ka taa. Ouais. Ci min n yɛrɛ de kɛ bɛ se ka taa ci bɔ. Ne m'o faamu dɛ. I b'a fɔ ma, ni mago bɛ moto la, bɛ fɛ ka taa ci dɔ la. N'a kɛra cogo min kɔfɛ bi ye. Ne bɛ se ka t'i bila ka sɔrɔ ka taa n ka. Ayi, mago yɛrɛ, n yɛrɛ de bɛ fɛ ka taa kurusi la dɔrɔn. N mago bɛ moto yɛrɛ de la. Modibo, cogo di la? Cogo di la, ne ta tɛ yan? Modibo, n ko contrat bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ. Oui, contrat kun bɛ yen, contrat bɛ se ka annulé yan, kurannakolon don yan. Contrat ye kurannakolon de ye. Modibo, bi dili, hali ni ne ka bi nasɔngɔ a tɛ ne bolo. Ni ne bɔtɔ ye ka taga o yɛrɛ de ɲini. Problème t'a la, i ka bi nasɔngɔ i bɛ se k'a ɲini i sen na. Ne mago bɛ moto dɔrɔn de la. I bɛ yan ko tɛ moto di yan. N mago yɛrɛ de b'a la, n bɛ taa n ka ciw la wa. I y'a faamu. Baasi t'a la. Voilà. Nasɔngɔ bɛ sɔrɔ sen na. Moto tɛ minnu bolo u tɛ ka balo wa? Olu tɛ ka balo wa? Baara suguya ka ca dɛ. Dingɛ segi bɛ yen, wotoro buse bɛ yen, masɔnkɔrɔ baaraw ka ca dɛ. Modibo, contrat bɛ ne ni cɛ. Contrat kurannakolon de don wa? Kurannakolon don wa? K'a tɛ yɛlɛma yan. N y'a faamu. Minnu b'a fɔ ko contrat mana fɛn k'a tɛ se ka annulé o contrat bɛ yen o tɛ ne ka contrat yɛrɛ. Bien vrai, ne y'a dit ma contrat là, mais ne y'a annulé. Il y a d'accord? N y'a faamu. Baasi t'a la. Voilà. A bɛ ten. Awɔ. E fɔ madame Nini ye. I bɛ ɲɛ ma i ka ɲɔ sira la. E tɛ kɛ wa? Voilà, merci. Bonne journée. Ça va? Kɔrɔbaasi. Ça va. Tiɲɛna o ɲɛna i ye moto minɛ. Awɔ n y'a minɛ. Ça c'est bien o ɲɛna. Bɛɛ kɔrɔ e yɛrɛ an ye nin kɛ cɛ a digira ne la dɛ. N'a fɔra mɔgɔ min bɛ ka luwanse la o yɛrɛ dɛsɛlen don i ka luwanse sara. A nana d'a ma kasi telimani kelen min na n'o y'o d'a ma e ko k'an ka taa minɛ a la. Ne dɔgɔ kabini waati jumɛn e kɛra wajilikɛla ye? Kabini waati jumɛn ni e bɛ ne da ni ne ye mun fɔ ni e b'a kumakan susu? N dɔgɔ ne bɛ komi i fa de wa ne bɛ komi i ba de. Ni ne y'i bila ci mun na e man ka na kuma wɛrɛ foyi fɔ. Kɔrɔ ne ma kuma wɛrɛ fɔ. A ye kuma wɛrɛ fɔ. Ne diinɛ yɛrɛ tɛ yen ne seli tɛ yen e kan ka seli ne ye de. Parce que ne y'i ka fɛn bɛɛ de. Ne y'a kɛ cogoya min na a tɛ se ka tɛmɛ o kan. Kana n'a fɔ ne bi ta bolo yan n'i y'i bila fɛn na kana n'a fɔ k'i bɛ n kan sɔsɔ tuguni n tɛ jɛ n'a ye. I y'a mɛn? Taa moto bila so kɔnɔ.
Tɔnɔ baarayɔrɔ taga ma bɔ wa? Moto de minɛ walifɛn jɔn y'a minɛ? Kɔri ma bana? ayi foyi tɛ Moribo de nana a ka moto minɛ Moribo nana a ka moto minɛ k'ale mɔgɔ Ne ye nin kuma faamuya. Nin tɛ Moribo ka kɛwale ye. Nin tɛ cɛ kɔ, nin tɛ muso kɔ, nin bɛ Tarawele de kɔ. O kuma an bɛ to tan. ne ko a ma a deli yɛrɛ de mo hali nka nasɔngɔ tɛ mun mun nin ye moto ye ka taa o minɛ mun n'a sɔrɔ a bɛ taa ci la a ka min yɛrɛ bɛ taa bila ka so ka taa kɔlɔsi la k'a mago bɛ moto yɛrɛ de la k'a bɛ tila ka kuma fɛ ko ni nasɔngɔ ɲini don ko n bɛ se ka t'o kɛ n sen na O kɔni o y'a kuma bannen de sa o. K'a bɛna o fɔ kɔni o yɛrɛ ye jigilatigɛ bannen de sa. Ala. Ne ko o ma luwanze tigi bɛɛ b'a kɛ tan ne ya? luwanze tigi bɛɛ t'a kɛ tan Tarawele de b'a kɛ tan Kalo 2 dɔrɔn kama ɲani sugu bɛɛ. Kalo 3 bɛ taa dafa yɔrɔ o yɔrɔ a fɔ an tɛna dugu bila. ɲɛ bɛ sɔrɔ a la Ɲɛ tɛ sɔrɔ nin na. dɔwɛrɛ tɛ o ne bɛ segin n ka baarakɛyɔrɔ ma dɔrɔn o ye furabɔ mun ni bana furakɛ ye hali ni wari bɛrɛ t'u la o moins an ka se ka mugan dun an da la ka sɔrɔ an ma taa mɔgɔ wɛrɛ deli o k'a da ko an na O ye tiɲɛ. mais Tarawele fana se yan tuguni an tile ne yɛrɛ n y'aw sɔrɔ yan n y'aw 2 bɛɛ sɔrɔ yan a ɲɛna wa a diyara ne ye kojugu Maliki tulo b'i la ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna n tulo b'i la e b'a dɔn ɲɛnamaya la yɛrɛ sɔrɔ a man dɔgɔn sɔrɔ la Maliki adamaden n'i ma se k'i yɛrɛ sɔrɔ ni mɔgɔ dɔ ye fɛɛrɛ dɔ yir'i la fɛɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye walasa i ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ i kan k'a essayer ka don o kan walasa i ka se ka lafiya cogoya min na Maliki e muso min filɛ nin ye o ye muso ɲumanba a cɛ ka ɲi wa cɛ si t'a ye i t'a kanu ko min degun b'e kan walasa i ka se ka lafiya a kun ka di ne ye i k'i muso ye i k'a di ne ma ne k'a ta ou bien n'i y'a dɔn o tɛ se ka kɛ i b'a to yen a bɛ to ka taa ne bara o la aw bɛ lafiya nin bɛɛ la i tɛna so sara wa kuma caman i bɛ bɔ nin bɛɛ la ne t'i ka manamana ko la dɛ i ka juru bɛɛ na o ye tiɲɛ ye mais kana manamanakan fɔ n ma ou bien kana muso dɔgɔya fo sigilen ne t'a la dɛ Tarawele Maliki e ɲɔgɔnna bilakoro de bɛna fɔ k'a bɛna nin kuma nasugu fɔ ne ɲɛna Tarawele Maliki don ka so i y'a faamu wa Maliki ka kungolo dunan kɛ ka ne bon n'i ta ye fo n halala don so kɔnɔna na awɔ Maliki i bɛ nin ta i bɛ nin walahi i b'a dɔn k'a fɔ k'i ye kojugu de kɛ nin ye waritigi tɛ bugɔ dɛ e Maliki e bɛna dɔn k'a fɔ ko waritigi ta tɛ bugɔ aw tɛ sigi ne ka so in kɔnɔ yan n bɛ taa n bɛ na a ka di ye cogo o cogo a kɛ ten Tɔnɔ
Cɛno Tarawele kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔrɔ kan nka tuma ka nin kɛ dɛ. N'a y'a ja k'a gɛn nin tɛ manamana ko ye ale bɛ se ka n'a i jɔ fo ne ka so kɔnɔna na ko ne muso ka d'a ye cogo di o tɛ manamana ko dan yan n'a y'a ja k'an gɛn an bɛ si kɛnɛ ma sɔnni an ka ɲɛ dɔ sɔrɔ a la luwanze tigiya fɔlɔ ale de la. Tarawele ka nin ko in o tɛ manamana ko ye yan. Tarawele ka nin ko in a tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka taga fɔ dan dɛ. Ami cogoya wɛrɛ t'a la u y'u ka moto minɛ a banna an tɛna sa kɔngɔ la. N'i ye so sara bɛ ɲini ka d'ale ma o ka sɔrɔ e bɛ baara de la kɛ a tun bɛ ka débrouiller ni baara. Ne y'i ta k'i to baara mun na ne b'o kɔnɔ ne fa ye furabɔla ye ne fana bɛ n kɛ n ka furabɔ kan hali ni bɛrɛ t'a la an tɛna sa kɔngɔ kɔnɔ awɔ. Jɔnni laban dogolen n'o i la Ala ka sababu ɲuman d'an bɛɛ ma ka hakilina ɲuman k'a di Tarawele ma. I fari fagalen bɔ sa. Moribo a ka di kɔni. Man di dɛ Djibril Sura kɔrɔ yɛrɛ kirigara la a b'a la Maliki Ami o dɔrɔn de b'a kan. Ami. Nka Djibril Sura Maliki. bala ka kirigara. Ami. I cɛ don. A bɔra. I tɛ ɲɛma i ka wele wa. Ami. A kan ka na a yɛrɛ kan ka na sɔɔni a tɛna mɛn o. D'accord an b'a kɔnɔ. Ami. Djibril Sura a kirigara aw tɔgɔ dɔrɔn de b'a da sinon an bɛna taa dɔgɔtɔrɔso la. Bon ne yɛrɛ ye idée sɔrɔ n ko jɔn ka na n'a ye siɲɛ komi aw tɔgɔ de b'a da c'est pas an t'a dɔn min don. O den mun bana ye o la. A kɔni binna ne yɛrɛ da donc komi i ko i cɛ in tɛ mɛn an k'a kɔnɔ siɲɛ. Ami ninnu nana mun ɲini yan. Voilà i yɛrɛ na cogo Tɔnɔ. dɔn. E k'i hakili sigi. Ou bien aw nana a ka so dɛ basi t'a la an tatɔ don. N'aw nana a ka so. Lamɛn sa. Moribo den lamɛn ko mun kɛra aw nana a ka so de la wa. An b'a dɔn sa n'an dɛmɛ sa kɔrɔ bala ka kirigara. Tɔnɔ sabali bolo de dusu la a nana n'a dɛsɛlenba de ye walayi a yɛrɛ sen donna du kɔnɔ yan nɔ dɔ bɔra la sinon a bɛ se yan tuma min na tɔ fosi tun t'a la. Djibril Sura kirigara a b'a la ko Ami. Ne b'i deli yɛrɛ de i ka fura dɔ k'a la. An ka dusu bila hakili ye. Ayi n y'a faamu yanni dɔgɔtɔrɔso yan. Non an b'o bɛɛ dɔn an bɛ deli dɔrɔn de deli de don. N'o ma dɔwɛrɛ fɔ komi n'aw nana a ka yɔrɔ nɔfɛ ka ban o ka nɔgɔn anw tatɔ don ka ban a y'i to yan. Mais bɛ mun o la. E ka sabali k'i ma kun e ka sabali k'i ma kun Tɔnɔ n b'i deli Ala yɛrɛ de kama fura dɔ k'a la. Ne ka nin furakɛ. Ɲ'a ma yɛrɛ de mɔgɔw tɛ jɛ ka kɛ kelen sa n'an jɛna ka kɛ kelen dɔrɔn an baloko bɛ gɛlɛya. A ka sa ne ka papu k'a ta la ani ne malo diɲɛ bɛɛ ye yɛrɛ ne ka foyi Moribo a yɛrɛ bɛ sɔn ka na k'i bɛ i ɲɛ jɔ ne ɲɛna. Kana dusu kɔrɔlen ko to sa n'a ye ko kɛ ɲarajini dɔrɔn a tɛ jɔ sa hali Mali n'i y'a ta ɲarajini a tɛ jɔ an ka ɲarajini bɔ ko la sa. Kɔrɔlen cogo di. Tɔnɔ an mago tɛ ban ɲɔgɔn na o. n b'i deli yɛrɛ de Ala yɛrɛ de kama fura solution dɔ kɛ ka fura dɔ k'a la. Fura dɔ kan ka k'a la Ala yɛrɛ de kama mɔgɔw tɛ jɛ ka kɛ kelen ne yɛrɛ ɲɛ b'a la nin donna yan cogo min na ne tun bɛ yan nɔ e yɛrɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i jɔlen tɛ. Ami e t'a kalama ne ni bɛ yɔrɔ min na sisan kabako don ni nana manamanakan mun fɔ ne ɲɛ ne foyi tɛ hakɛ kɔ kunun a bɔra yan nɔ ka na manamanakan fɔ ne ni muso ma yan nɔ. A y'a faamu sa a y'a faamu malgré tout ça an y'o bɛɛ faamu e delila yɛrɛ de ko min kɛra o kɛ ji bɔlen de ye o tɛ se ka cɛ delila bolo de dusu. N b'a jira aw la k'a fura bɛ ne bolo. A taa dɔgɔtɔrɔso de la kɛ. An b'a dɔn komi aw tɔgɔ de b'a da an tun b'a dɔn e fana bɛ ko ninnu kɛ o n'a nana seko yan tɛ dɔgɔtɔrɔso ye e ma ye aw tɔgɔ de b'a da an yɛrɛ ne yɛrɛ dabala bɛ bana kɔrɔ bala ka kirigara
aw tɔgɔ dɔrɔn de b'a da ni bana fɛn wɛrɛ don a bɛ taa hôpital la a bɛ taa fɛn jeliya mɛn voilà a bɛ nɔgɔya mɛn No son. ça va Malik. Yafama. Na kila tita. Kila mais n'i ye fɛn kɛ n'a ma ɲɛ a yɛrɛ sɔrɔ donc d'abord a k'a ye A caman na a bɛ se ka taga foyi yɛrɛ tɛ. an bɛ foli kɛ ni barajiya mɛn an bɛ deli Malik yafama. wala deli yɛrɛ de don Ami. Yafama. Nye mun kɛ n jo t'a la. Ne yafalen no i ma. olu kɔrɔ i bɛ Maliki deli an ye i cɛ don cɛ tɛ ban muso bolo Non, basi foyi tɛ a bannen ne ni. i b'a deli an ye N ye fɛn fɛn kɛ a yɛrɛ regretté an bɛ segin an seginna kɔ a yafa n ma n ye fɛn fɛn kɛ a yafama bɛɛ la. Basi t'a la. parti min b'aw bolo yan nɔ a y'a garder Nin yɔrɔ in n bɛna bɛɛ to i bolo. A ye to yɔrɔ in na a ye du in kan. Aw bɛ yafa n ma. Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. Faamuyabaliya dɔrɔn de don. N bɛ yafa n ma. Mali yɔrɔ n cɛ ni baraji Awɔ haka. Tɔnɔ sabali sa jɔn o jɔn i bɛ ji min i bɛ fili. Yafa n ma sa. Ma fɛn kelen nɔ ne yafalen don a ma ko. Tɔnɔ Tarawele bɔra ka kuma e fɛ sisan ne ma kuma a fɛ. So in n'i bɛ to a kɔnɔ ne tɛ to a kɔnɔ dɛ. N tɛ to maloso kɔnɔ dɛ. A ma s'o la. Ne kɔni tɛ to a kɔnɔ i b'an ka minɛnw labɛn sini an bɛ taga. Ne m'a furakɛ fɛn kama ko ne y'a furakɛ Ala de kama ale fana ma se k'a to Ala kelen kama ko gɛlɛya b'anw kan san 2 min ka so kɔnɔ kalo 2 i bɛna manamana ko kɛ et puis fana a dɔgɔnin ka baara moto min b'an bolo n'an bɛ k'an débrouiller n'o ye k'o minɛ an na tuguni diyagoya la. Ne tɔnɔ u ma segin u kɔ nin yan. U ma nimisa u ka kelen bɛɛ la. Awɔ a banna o de kosɔn fana ne fana y'a dɛmɛ o. Ne tɛ so yɛrɛ ne b'a ta ne komi n'a ka kuma ninnu bɛ ka diya i ye n tɛ taa a nɔfɛ. Ayi. An ka minɛnw labɛn sini an bɛ taga. Basi t'a la. I bolo la i dusu kan.